take kunjugu kere imene take kunu mangere imene take jigiti jugure imene take jigitu bare umiya yanisa tulubila yanasa tulubamela oje ni anga pui anga pugule ni korobali ni che faranjuru ye abi fo chewi na fora bo chewni che ambela jenen ba la mina ka soro chewa koro mancha fora chewe janjo dugu mi filɛ nin ye diɲɛ cɛ ma ne y'a fɔ ten ko sokala saba tun don cɛfarin cɛ wɔɔrɔ min y'a tile kɛ balaba y'a tile kɛ janjo dugu o tɛmɛna daji kobe sidɔn y'a tile kɛ o tɛmɛna laji kutuntala y'a tile kɛ janjo dugu o tɛmɛna kumayɛlɛmɛ musa o y'a tile kɛ janjo dugu musa cɛfarin a y'a tile kɛ janjo dugu sumu kɔni janjo kɛra ye han jatigi mun y'an bila musa cɛfarin maana la adamaden n'i ye tɔgɔ min da i yɛrɛ la diɲɛ bi wele o la musa cɛfarin ka maana ye cɛw tɛ muso kuma kɛ musa a fɔra ma janjo dugu ko musa kana b'o la k'a fɔ ko musa bala kana b'o la ko musa cɛfarin a cɛbakɔrɔ dun don han nin fɔra ye mayi ala ni musa cɛfarin ka farinya fɛ fɛnjugu fɛn o fɛn tun bɛ janjo dugu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye dugu kɔnɔna bila ka yɛlɛmɛ kungo kɔnɔ cɛw cɛ muso kuma bɛɛ musa cɛfarin a dosojugu don an bɛ nin fɔ sumu ye muso ka fɛn bɛɛ lajɛlen tun b'a bolo ne tun bɛ fɔ musa cɛfarin kelen ye janjo dugu janjo tɛ fɔ bɛɛ ye o bari ni ba ye mɔgɔ kin olu bɛ maloya musa cɛfarin tɔgɔfɛbila tun b'a fɛ kɔntɔrɔn b'a fɛ ngberen b'a fɛ
ɲinga jugu b'a fɛ boli ni kunkɔrɔ b'a fɛ jo dɔ tun b'a bolo ko fɔɲɔforoko o ɲɔgɔn tun tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo jo dɔ tun b'a bolo ko jisuma o ɲɔgɔn tun tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo Musa Cɛfarin a ye ko caman kɛ balima Ala kana mɔgɔ jugu tanya Ala kana mɔgɔ jugu si la cɛ n'i ka baara dɔn i jɛɲɔgɔn bɛ cɛya e m'a ye Ala ni Musa Cɛfarin farinya kojugu hali ni mɔgɔw tun bɛ sɔsɔli kɛ muso kɔnɔma kan ko cɛ don wa walima muso don wa n'u ye Musa Cɛfarin natɔ ye u b'a kuma dogo n'o tɛ n'a tulo donn'a la a b'o muso tɔgɔ minɛ k'o kantigɛ k'o kɔnɔ fara k'a den bɔ k'a yira mɔgɔw la ka sɔsɔli ban mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛbakɔrɔba fila man kan ka sɔsɔli kɛ sige terikɛ kelen tun bɛ Musa Cɛfarin fɛ ko Fajala bɛɛ y'a dɔn Musa Cɛfarin fɛ sugu o sugu a bɛna janjo dugu sugu jɔ a bɛ baro kɛ Musa Cɛfarin fɛ a bɛ si a bɛ taga ko Fajala ni Musa y'a ɲininka a ka dugu la a b'a ka dugu tɔgɔ fɔ Musa ye o ye dugu min ye Musa Cɛfarin a ma deli ka se dugu min na waati kɔn ka se nin fɔra ye a tora ten ɲangara n'a ye marifa ta ka taa kungo kɔnɔ jɛnjoduguka bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya bari n'a nana sogo bɛ dugu labɔ ye cɛfagajuru ye o bɛ yen kuruba kelen bɛ jɛnjodugu kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ko ko kurujugu kabini Ala ka janjo dugu sigi mɔgɔ si ma deli ka se kuru ni kuncɛ ma fɛnjugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ko mɔgɔ tɛ se yen Musa nana to sogo faga la sogo nana dɔgɔya don dɔ a y'i miiri sogo dɔgɔyara u bɛ kuru min tɔgɔ fɔ ko mɔgɔ tɛ se yen i b'a sɔrɔ sogow bɛ yen ko mɔgɔ tɛ taa yen ko fɛnjugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen nka ne Musa Cɛfarin ne b'a fɛ ka taa kuru lajɛ ni min bɛ yen ne Musa b'a si dɔn a tɛmɛna a taara ka taa yafa ɲini a ba fɛ a ko n ma sogow dɔgɔyara u bɛ kurujugu min tɔgɔ fɔ ko mɔgɔ tɛ se yen ne Musa Cɛfarin ne b'a fɛ ka taa lajɛ ni fɛn min bɛ yen k'a si dɔn n'o tɛ sogow dɔgɔyara a bamuso ko Musa i kana taa kabini Ala ye janjo dugu sigi mɔgɔ ma deli ka taa kuru ni kunna ka tila ka na lakali kana taa a ko ma dubabu kɛ ne Ala ni e yɛrɛ ka barika ne bɛ taa kuru ni kunna fɛn min bɛ yen ne Musa b'a si dɔn
ye cɛ mais Musa cɛ farin fɛn dɔ bɛ ne ni cɛ tɔw cɛ donc o la ni cɛ tɔw siranna yɔrɔ min ɲɛ ni ne fana siranna yen ɲɛ ma ne ka cɛ farinya ma fɛn ɲa o bɛ ye sigi bɛɛ man kan cɛw cɛ musow kuma kɛ a y'i sira dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ko mɔgɔ tɛ se kuruba nin kunna nka ne Musa cɛfarin b'a fɛ ka taa kuru kunna ni fɛn min bɛ yen ne b'a si dɔn kabini Musa ko a bɛ taa bɔ kuruba kunna Janjoduguka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ la bari kabini Janjodugu bɛ yen mɔgɔ ma deli ka taa kuru nin sanfɛ cɛw cɛ musow kuma kɛ a y'i labɛn a ka donsominɛnw na a ye kuru ɲɔgɔri nin yɔrɔ bɛ miiri jigin Amadu Sise ka dusu farinw na Bakari Watara kɔni u ka biroba filɛ nin ye a jɛmɛ ni ko ku n'a ko ku ni ko Bakari bi ti ka jini kɔkɔ Watara nin bɛ miiri jigin jɔn na o kɔfɛ Abulaye Berete Jasagbe la kɔni nin bɛ miiri jigin ya denmisɛn na Musa cɛfarin a sera kuru kunna a bɛ k'i ɲɔgɔn ye a y'a ka limɛri bila yɔrɔ min na kuru kuncɛ ma a ka limɛri tigɛra a y'i sonsoro a ko a yɛrɛ kɔnɔla ko ja ko bɛ yen koyi a y'i bolo don a ka cɛbɔrɔ kɔnɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ka limɛri ma sɔn fewu a tora o kɔnɔ gan na dusukɛ dɔ bɔra a kɔfɛ k'a ta tɔgɔ ma a ko karamɔgɔ Musa ni ko a ko marifa dansɔgɔ u ye foli kɛ ɲɔgɔn na a ko karamɔgɔ a kɛra cogo di a ko dɔ di a ko karamɔgɔ juguman tɛ ne tɔgɔ ye Musa ne bɛ Janjodugu komi sogow dɔgɔyara ayiwa ne ye kuru nin tɔgɔ mɛn ko kabini Ala ye Janjodugu kɛ Janjodugu ye ko mɔgɔ ma deli ka se kuru na ko mɔgɔ tɛ se ye ko kuruba in ma ɲi ne Musa cɛfarin ne ye yamaruya ɲini dugu fɛ n ko n b'a fɛ ka na yɛlɛ kuru nin kunna ni fɛn min bɛ yen ne Musa cɛfarin b'a si dɔn a ko karamɔgɔ fɛn o fɛn k'i ma ko mɔgɔ tɛ se kuru nin kunna a bɛɛ lajɛlen ye nkalon tigɛ ne tɛ nin ye yan wa foyi tɛ yan Musa cɛfarin ko ye tiɲɛ ye a ko karamɔgɔ e tɔgɔ ye di a ko tuma na Musa e filila ne ma wa n ko ne ye Fajala de Fajala i da se don bɛɛ ne bɛna kuru nin kunna yan foyi tɛ yen u ye foli kɛ ɲɔgɔn na Fajala a ye limɛri di Musa ma Musa ka limɛri mɛnɛna k'u tɛ baasi ye sisan an b'an labɛn e bɛ tɛmɛ yan fɛ ne bɛ tɛmɛ yan fɛ yan'an bɛ ɲɔgɔn bɛɛ kuru milieu la a ka diya Ala ye an bɛ dɔ sɔrɔ u ye ɲɔgɔn tila fila ye u ye dusuya laada ye u faralen ɲɔgɔn na
u ye ɲɔgɔn siri ɲɔgɔn siri tɛ ba donsoya la o ye donsoya sukaro ye fo ka taa dugugɛda se u si ma foyi ye dugugɛda waati la sa Musa cɛfarin nana ka na magaranin dɔ ye Musa cɛfarin ko dɔgɔya ta sa ne bɛ ni ci bari kabini Ala ka ne Musa da ka marifa da ne ma deli ka taa kungo kɔnɔ fɔlɔ ka sigi bolokolo ne bɛ ni ci Musa cɛfarin a ye magaranin ɲɔgɔri ka ɲɔgɔri a bɛna se a kala dugu la tuma min na a terikɛ Fajala ka fari dala kan Musa y'a ci ka magaranin bi u ye ɲɔgɔn bɛ magaranin na k'a kantigɛ o b'a sɔrɔ dugu gbɛra ka ban Fajala ko Musa ma Worosa ko Musa lɔn bɛɛ lajɛlen ni a gɛrɛsɛgɛ don komi a kɛra tan an bɛ magaranin nin buso ka nin kɔnɔlaw kɛ daraka ye an bɛ fara ɲɔgɔn na a ka diya Ala ye n'a nana lon wɛrɛ o ti kɛ tan Musa ko ye tiɲɛ ye magaranin boson ka kɔnɔlaw bɔ ka to ka sogow to fan wɛrɛ fɛ Musa ko Fajala a tɔ tora lɔgɔ ko ye dɛ o y'a sɔrɔ yiri jaranba dɔ bɛ yen i b'a dɔn yiri kɔrɔ n'a jala k'a faraw n'a bolomisɛnw bɔ a la k'a gbelekisɛ jɔlen to an b'a fɔ o ma bamanankan na ko gbelejara Fajala ko lɔgɔ tɛ nin ye wa Musa ko hali mansi tɛ se ka dabɔ in na yiri n'a ja kojugu hali ni nɛgɛ magara la a b'a fɔ pewu Musa ko Fajala hali mansi tɛ se ka dabɔ nin na Fajala ko Musa kana nin fɔ n k'a mɛn o tuma na e b'a fɛ ka donsoya malo wa i sigi kan filɛ kana donsoya malo Fajala wulila ka taa bolo kɛ ka gbelejara nin talo ka tila k'i sɔnni kɛ k'a fɛrɛfɛrɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn kan k'i daji k'a la pu ta wulila la bɛɛ man kan o yɔrɔ la Musa cɛfarin a kabakoyara u ye sogo kɔnɔla jeni ka dun tilale Musa cɛfarin ye sogo tila ka tila kelen di Fajala ma ka tila kelen bila a yɛrɛ kɔrɔ Fajala ye sogo lajɛ k'a ɲinta ta k'o fili Musa kan ko ne tɛ nin fɛ Musa hakili la ko Fajala jɔla a ta ɲin na Musa ye woro kelen bɔ a ɲinta la o fara Fajala ta kan Fajala y'o bɛɛ lajɛlen cɛ o fili Musa kan Musa ko ne ma nin faamu i b'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ sogo la u b'a fɔ karamɔgɔ Dubakɛmɛ n'i ye sogo faga hali n'i y'a bɛɛ lajɛlen ye i b'o yɔrɔ kunkurunin bɔ ka taa sama i karamɔgɔ Fama so Musa y'o yɔrɔ bɔ k'o bila a ka bɔrɔ kɔnɔ ka sogo bɛɛ lajɛlen cɛ k'a di Fajala ma Fajala ye sogo jɔ bɛɛ lajɛlen cɛ k'a fili Musa kan ko Musa ne tɛ nin fɛ Musa ko o tuma na e bɛ mun fɛ i ye fɛn min bila i ka bɔrɔ kɔnɔ ne b'o de fɛ Musa ko la o ye ne karamɔgɔkɛ ta ye o ye karamɔgɔ fana ye Fajala ko Musa ne y'i karamɔgɔ ye karamɔgɔ ye Musa ko ne karamɔgɔ m'o fɔ n ye a ko wa Musa ne y'i yɛrɛ karamɔgɔ ye Musa ko ne i tɛ ne karamɔgɔ ye ne ma sugun karamɔgɔ la koyi ko i ye kalan k'a bolo cɛw cɛ muso kuma kɛ
Bankoma ani Songoma cɛ min bɛ se k'i pan kaburu kɔnɔ dɔ kunna k'i lo a tanna kunna ka cɛya kan fɔ cɛfarinya kalo ma da cɛ min na sige ale de tun b'a fɔ ko cɛ ni ma ɲɛ i bankɔ a to diɲɛ k'i bankan mɛn Fajala ko Musa i bɛ ne dɔn wa Musa ko ne bɛ dɔn kɛ a ko i tɛ ne dɔn dɛ i bɛ ne ye de n'o tɛ ne dɔn Musa cɛfarin ne ye jinɛ de ye ne ni ma duba kɛmɛ di ne ma ne b'i ni diɲɛ fara nin yɔrɔ bɛ kulagolonkɛlaw wele nin yɔrɔ bɛ Yaya Jarasuba wele Buwakɛ muso ni naso tɛ kelen ye Dirigibule donna bɛɛ tɛ donso ye wa donso ni naso man kan donso ni boso tɛ kelen ye nin fɔra marifatigiw ye Musa ko Fajala e jinɛ ye cɛ e tɛ fɛn ɲɛnama ye ni ne y'a dɔn k'e ye jinɛ ye e ni ne tɛ baro kɛ jango ka yaala e tɛ fɛn sɛbɛnnama ye ne ye cɛfarin de ye a fɔra ne ma ko Musa cɛfarin Musa y'a da kɛ ka Fajala bagabaga fɔlɔ fo Fajala gurinna ka t'i lɔ fan wɛrɛ fɛ k'i ɲɛ wusu Musa la Musa ko n'i ye bokɛla bolo ye dugu ma a bolo bilala bo la de n'o tɛ bokɛ ma se tira buruci ma koyi ni Fajala y'a bolo bila k'a bɔrɔ kɔnɔ k'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a si ma sɔn Fajala ye Musa filɛ a sen na f'a kuncɛ a ko nin tɛ baasi ye an bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ bankan tɛ mais Musa n b'a ɲini fɛ I kana se kuru ni kunna ya tugu n'i sera kuru ni kunna ne b'i ni diɲɛ fara I ka sogo ta I ka taa sisan Musa nisɔndiyara a y'a ka sogo ta a ko tɛ baasi ye Fajala ni cɛw ye layiru ta ɲɔgɔn ye u tɛ perese ɲɔgɔn ma ne bɛna kuru ni kunna Fajala ko tɛ baasi ye n'i dalen don I ka cɛya la n'i dalen don I ka cɛfarinya n'i ka donsoya la an ka ɲɔgɔn bɛɛ kuru kunna yan a ko tɛ baasi ye Fajala e b'a fɛ an ka ɲɔgɔn bɛɛ waati jumɛn Fajala ko Musa ni fitiri tɛmɛna ni ne ye kuru kunna yan bi ni diɲɛ fara a ko tɛ baasi ye Fajala an bɛ fitiri a y'a ka sogo ta a jiginna janjo dugu kabini Musa cɛfarin kun bɔla janjo dugu ka bɛɛ girinna k'a kunbɛn Musa bɛɛ nana nka u ma fɛn y'a bolo o don ni mankaranin kelen tɛ kabini o kɛra bɛɛ lajɛlen hakili y'a yɛrɛ sɔn bari kabini Musa b'a ka donsoya la a ma deli ka taa kungo la fɔlɔ ka segin n'o ɲɔgɔn ye bɛɛ y'a dɔn ko bi ta in tɛ ko gansan ye u y'a bisimila a ye ji min a ko fɛn min bɛ mɔgɔ senna teriya a b'i dala teriya komi ne y'a fɔ n k'u bɛ kuruba min fɔ la ne Musa cɛfarin bɛ yɛlɛ kuru kunna ni fɛn min bɛ yen ne Musa b'a si dɔn wa ne Musa ne yɛlɛnna kuru kunna si rɔ fɛn min bɛ yen ne Musa y'a si dɔn
kabini yɛlɛla kuru kunna n ka limeri tigɛra n ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ n ka limeri ma sɔn a y'a dɔn ne terikɛ kelen bɛ na n fɛ yan sugu o sugu a tɔgɔ ko Fajala bɛɛ lajɛlen ko an b'a yela an b'a dɔn surɔ a ye sɔrɔ yen nka a ye limeri di yan dɛ nka an tilala ka kɛlɛ jaa jinɛ don jinɛ kafiri don a b'a fɛ k'an kɔrɔbɔ han an y'a kali ɲɔgɔn ye ko bi fitiri na an ka ɲɔgɔn bɛn ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ ne Musa ye bari nin jinɛ kafiri nin n'a ye ne kɛɲɛ o man ɲi Janjudugu ka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni fɛn min ye Musa kɛɲɛ kungo kɔnɔ n'o nana dugu kɔnɔ o ye dugu ban de ye bɛɛ lajɛlen dugawu k'a ye o don tilela cɛyala a dunbaga ma mana ma man di fo ko wulen kɛ don tige a bamuso fɛ ka dubabu ɲini a ba fɛ a y'i labɛn cɛw cɛ muso kuma kɛ kabini lasara wagati la mɔgɔw hakili la ko Musa bɛ labɛn na tuma min na o b'a sɔrɔ Musa sera kuru kuncɛ ma a ye kuru ɲɔgɔri ka yɛlɛ kuru la ani Fajala ye yɔrɔ kelen min yira ɲɔgɔn na a taara se k'i bolo bila a ka dusuminɛw na ka dusuya ladala tile k'i k'a ka dibila ma k'i ɲɛ bɛ Fajala nasira ma a b'i miirila janjo la ŋɔnamina foli kɛla la Musa cɛfarin y'i lolen to ka Sogoro Fajala natɔ ye o don Fajala a bɛ sawura wɛrɛ la min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye a bɛ nana o don marifa dɔ bɛ Fajala bolo o ni kunu ta tɛ kelen ye kabini Ala ka Musa yɛrɛ da a m'o ɲɔgɔn ye kala dɔ bɛ Fajala bolo et puis Ala ka Musa da a m'o ɲɔgɔn ye o don donfuran bɛ Fajala bolo Musa m'o ɲɔgɔn ye o don Fajala bɛ na a b'a ka cɛya sawura la kunkolo kɛra 6 ɲɛden 12 bolo 12 6 bɛ yan fɛ
wɔɔrɔ bɛ yan fɛ sen 12 wɔɔrɔ bɛ yan fɛ wɔɔrɔ bɛ yan fɛ a bɛɛ lajɛlen n'a ka yɛlɛ a bɛ nana Musa y'i bolo bila a ka dosokɔrɔ kɔnɔ k'a ka maɲinikaw maɲinika u ye hakili d'a ma a y'a yɛrɛ yɛlɛmɛ ka kɛ kabakuru ye kabakuru min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ kuru kabakuru bɛɛ lajɛlen na k'o kuncɛ nugu ka sendayɔrɔ b'o la Fajala bɛ nana Kebengeluna muguti sebelone Yeman mabelu tambai sebelona Mugaje farinde mana sebelona Kosui sebelone Marifatiru je sebelona Bemanga Fajala nana kana se kabakuru ma amma kabakuru wɛrɛ ye fo ni kabakuru numanba ye a taara ka t'i sigi kabakuru in kan k'a sen 2 la kabakuru ni sendayɔrɔ 2 la ko yan ka ɲi k'a ka cɛkɔrɔw bɔ olu bila a kɛrɛfɛ k'i ɲɛ bɛn Janjodugu donda ma k'i ɲɛ fili ka taa Janjodugu soforɛkun na a ma mɔgɔ dontɔ ye a ma mɔgɔ bɔtɔ ye a ko a bɛna ale sɔrɔ yan a y'i sigi fo kana fitiri se ka fitiri tɛmɛ a y'a ɲɛ fili tuguni ka taa Janjodugu a ma mɔgɔ dontɔ ye a ma mɔgɔ bɔtɔ ye a ko Sibatɔ ni Kunajara bi a y'i bolo don a ka bɔrɔ kɔnɔ k'a ka sirabara bɔ ka sira min kelen k'a tigɛ k'o k'a nɛn kan a ko sike adamadenw yɛrɛ bɛ sana duda o ye tiɲɛ ye ko mɔgɔ tɛ fiyentɔ ladi fatɔ ka foro kɔnɔ bukɛ la ni bilakoro ni tun nana bi ni tun y'a kɛ tan a y'a ka sirabara fili k'o da kelen bin n'a yiri bɛɛ ja ka taa bila fo Janjodugu soforɛ kun na a y'a ka cɛkɔrɔ ta ka dulon a kan na a wulitɔ a ko pu tasuma y'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bɛɛ jeni ka taa fo Janjodugu soforɛkun na a ko n taara so n'a sera yan a b'a dɔn ko cɛbakɔrɔ kɔn'a ɲɛ ka taa don a ka kuruwo kɔnɔ k'a ka cɛyaminɛw bɔ ka dulon kurun kelen b'a fɛ yen ni Fajala y'i sigi a ka kurun nin kan a bɛ diɲɛ kɔ n'a ɲɛ ye n'a bɛ min kɛ sa a b'o si dɔn a y'i sigi a ka kurun kan nin yɔrɔ bɛ Ɲankara wele nin bɛ Duba nata tigi wele nin bɛ kɔntrɔn tigi wele nin bɛ kungeren tigi wele nin bɛ doso warabaw wele cɛya ka di a nege bɛ mɔgɔ caman na o de t'a ɲa dosoya ka di Abudu min ye nka a bɛ siran dosoya ɲɛ nin b'a dirike Yaya Jara wele Buwake a ye kurun wele a m'a lamina a tilala ka wele tuguni a m'a lamina a y'i kun majigi ka kurun filɛ k'a ye ale tun sigilen bɛ kabakuru min ka kuru kunna o kabakuru de filɛ ale ka kuruwo kɔnɔ ale sigilen filɛ o kan
ako kutubuye eyemba la somi be mo bi ita tuyi ha ilo ngani ko kuloshi yani fajala ba fo ko ito ngani ko kuloshi fajala ya yere soro janju dugu kono asigile be dugu tigi ka bulun chema chekorobo ni musokorobo sigile be ka lamini udo kabili duba nan tabe musa che farmbulu uya shi ya folo ka baraka Allah uya baraka du folo ali sino be du zo bulu fajala kaba ko yara na ya yar lamini fle ki nyara bo bulu ko kan jama kelime ka lamini a fle ni janjo dugu ti bulu jama musa che farin lole fle naka nyakara fanwi anaka murujugu naka burujugu ya kuno sige musa che fargo ako dugutigi fajala yinika ko yale jine ani mogoy kilenyo mene ko ka bele fajala ko ni ya men nyogo dongelate isembe duguma jomi be musa je farmbolo ko foyo furo ko tite sefena aye foyo furo ko ke ka je fajala kan bitama kadu kuma be tulo gela fajala fe mo bi sometuna aya mina ka kantige ka ke ka bulu so mo shima se ka kuma ako kabini ala ka jenjo dugu ke jenjo dugu ye mo shima dele ka wo bloke sarakai ngane musa je fariye jine kafiri ke sarakai ko to jugu yara ako mbita kurukuna kurun kelen ba bolo ye kuruni ni sigo kai be cien ko na nyenye ne bi taw kuruni ta afo ne ye kuruni soro net na janjo du masaya ke ka dusu yan be dabla musa kuruna kai re kurukuna atara do kurugo kono amma fon wore ta no kurun kelen ite aboto abarla musokoroba dola musa tume musokoroba buya aye ferem na kilo aye musokoroba ni fle musokoroba ni samarata sena dirigita kana misorota kuna fane min ba chema o nogo ko jugu mo to couleur kelendo akon na le shu na mu ise adu dilanna musokoroba ye musa che farda to ma ko musa mu fene ise adu dilanna akan kana kuma ceya kuro min bi bolo ni ndena kuro ni minela nga ne denge fogale den wara tene fe dengele min ko musa den wara tene dengela ni ete atumba fe ki korobo ne tumba fe ki laje musa ngai masabari nga majigala enne denge afla be ka hakil na tayal yala sinyo ma ngante bashi kuruni nenen denge tabe ni ya me ko kurju andro ne be ya delite ni yele na groupe na obini jefara le mi fleni nche sara mba sara
kuma tɛ mɔkɛ ma nka Musa b'a ɲini fɛ i b'a kɛ komi ne den ma sa n'o tɛ ne bɛ n den ta juru sara Musa ko ne b'a kɛ cogo di komi e den ma sa a ko Musa ne den tun bɛ koko kɛ ne ye i b'o bɛɛ ɲɔgɔn kɛ ne ye Musa ko tɛ baasi ye i den tun bɛ min k'i ye i b'a ɲɛfɔ ne ye dɛ ne b'a bɛɛ lajɛlen k'i ye fo ka dɔ fara a kan a den tun bɛ min ni min k'a ye a y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Musa cɛfarin ye Musa cɛfarin ko tɛ baasi ye n'i mago sera min ma i bɛ se ni Musa fɛ a ko taga nka n'i kɛra ne ma fitiriwale i tɛ ne tile laban Musa cɛfarin a nana Janjodugu ka na kuruni bila a ka bon kɔnɔ cɛw cɛ musow kuma kɛ n'a y'i sigi a ka kuruni k'a bɛ diɲɛ kɔ n'a ɲɛ ye a k'a ka min kɛ a b'a si dɔn n'a mago bɛ fɛn min na o b'a sɔrɔ a si bon kɔnɔ a nana kɛ Janjodugu nafolo la n'i ye Musa kelen ta bɔ a la a tɔ man ca musokɔrɔba ni n'a mago bɛ Musa la don min na ni mɔgɔw lara a bɛna ka na Musa da kɔngɔ a bɛ don Musa kan Musa b'a magonafɛn d'a ma n'a taatuma sera a bɛ Musa ladi i bɛ nin kɛ sini i kana nin kɛ nin man ɲi nin ka ɲi a tagatɔ a bɛ dalu wɛrɛ di Musa ma Musa ka nafolo cɛyara Musa farinyala sira man di Ala ye farinya kojugu man di Ala ye Musa yadara yada kojugu man di Ala ye Musa kɛra masa ye bɛɛ lajɛlen ko Musa muso ɲini waati sera nafolo cɛyara Musa wulila a nana bɔ muso min na o nana kɛ falatɔ ye o ba sara o fa sara bɛɛ lajɛlen kabakoyara fo mɔgɔw bɛ Musa wele a ko Musa e masakɛtɔ e ɲɔgɔn cɛfarin e ɲɔgɔn nafolotigi e ma se ka taa bɔ muso wɛrɛ la fo ni muso falatɔ sugu fa t'a la ba t'a la a yɛrɛ ma man di Musa ko ne yɛrɛ bɛ ten ne fa sara n ba sara n fana ye yamaruya ɲini Ala fɛ ni Ala ye se kɛ n ye ni n ko n bɛ muso furu n b'a kɛ n ɲɔgɔn ye o y'a ye ka to yen setigi kɔɲɔ Musa a ye kuri belebele jɔ ka cɛbakɔrɔ wele diɲɛ seleke naani folikɛla bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn bɛn kuru in kɔnɔ cɛminɛcɛw bɛ kɛnɛ kan folikɛla dumanw wele n'a sera o yɔrɔ ma sa Abulayi Jakuma a bɛ miiri jigin Waraba Caco la Bamakɔ Seydou Jakite kɔni a n'a ka jurufo kɔnɔ yɔrɔ Siribe nin bɛ miiri jigin u terikɛ la Wologɛmu kɔni Kado Fama n'i ye denmisɛnya fara to i tɔgɔ kan i b'a sɔrɔ i bɛ se ko dɔ la n'o tɛ denmisɛn ka ca kɔnɛ nin ye dusukɔɲɔ ye jama cɛyara fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛnɛ kan fo o kelen bɛ ka gardien ta k'o bila da la Musa ka jinɛ musokɔrɔba sa o don
aye ngaraw kamé Musa naka koyo muso fasaka aye labé ko meta bon dingela bi anuso kadi bi ko jugu odo muso koroba ya bla dusukunna dalu fon fe kelebe ka Musa che fari che ale ba bela jene da mashuna muso koroba so jale willa anana selu dondala gardien ya afle asena faku musokoroba ni sabarata sena birigita kana misorota kunna wa nogole be fani nogole be gardien ko konna ko moti do ya bile Jamba moy adama de ni fille jujo may laban ko bi kon rofli musugoroba ko wala akot manaw ngo Musa ba muso ene namba o mase ka do mana de umbe munke na ko mo wati ya aywa ta fo Musa che fari ka ba muso nana ko akwati do no kera na ma tige ci ere nyeka na ko sigi o kurna kana fo Musa ko Musa che fari kunnam musugoroba do be dala ya akui ba muso du nga che kafsa an be min do ote musugoroba ni sabarata sena misorota kunna digita kana an nogolembe fani kele mi yere bala ala no no ko jugu fe mo to fiya na je yalo che kafsa an kwa kana du Musa ko chiadu nga ayeta fay ko ne ko bi jama donna kaka ta fani nyina ma yine ka do ayela kana gardien gurna kana fo akonna Musa ko bi jama donna ki etay ko ka sabara do sena ki yerla be ka soro kana kono tetedu e transport da kan musukoroba ko Musa kote aywa ko taw ko ne ko Musa kana aburla kana fo Musa ko Musa che fari ako ko ni yere mana titaka Musa dimina Musa wulla anana dala musukoroba ko Musa ke kodi na cheka fsa bi jama doyanna ebise ka ta fani ni do yere la ka soro kana ako Musa ekoti na cheka fsa yoro la musukoroba nyeji jigna aye Musa yini ga kanya saba ayi kodo musukoroba yi kodo yoro mina jani Musa kan na bulu tara nyongo fe ali Musa ka dalu bela jeni musukoroba tara koyo nana ba ja fuiti odo ni dozo ka nyagara foli willa ni dozo bolo bla udeli ko la bela jene bela Musa ye kufiye odo mo chama tumbesira Musa nye dalu ta fanfe bela jene tuloge Musa la ka shuba ni kara jama nyamogo ye jama bi ko mi kuson no klalila jama be ko di bulu ala tuye je karafe juruti Musa ma odo lemniya klala Musa la karafe juru klala la kana Musa ke kufi ka fusami jama yere kala ka Musa naka kunyo muzo flatu
ni Musa dimina k'a bɛ ko k'a si tɛ ɲɛ a bolo a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka musokɔrɔba ɲini ka dɛsɛ Musa ye Ala minɛ sa k'i sigi fo kana baloko ban mɔgɔ dɔw bɛ na Musa ka kɔɲɔmuso wele k'a fɔ a ɲɛna ko ele muso i t'i yɛrɛ ɲini cɛ ye furu ye mɔgɔ min tɛ ka se ka hali dumuni sɔrɔ k'a di i ma muso b'a fɔ furu ka gɛlɛn ne bɛ sa furu la de ayiwa a tɛ foyi yɛrɛ ko a nana kɛ o la sisan hɔrɔnmuso nin a bɛ taa lɔgɔ ɲini kungo kɔnɔ ka n'o fali ɲɔ la ani Musa b'o dun ne tɛ Ala kan so sabari la Musa sigira k'a ɲani musokɔrɔba nin a bɛ Musa ka hɔrɔnmuso nin yela kungo kɔnɔ mais a t'i yɛrɛ yira a la a nana gbɔn k'a gbɔn cɛbakɔrɔ i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye n'i ye muso o muso furu k'i to fɛntigiya la ni fɛn banna ni muso nin m'i janfa i bɛ la o muso la Musa lara muso la a muso ye Musa ɲininka a ko Musa mun de kɛra cɛ ye nafoloba ye a kɔnɔkoban ko dɔ b'o sen na mun de ye kɛ tan mun de ye kɛ tan a ɲɛfɔ ɲɛnɛ o don Musa y'a ka gindo bɛɛ lajɛlen fɔ a ka hɔrɔnmuso ɲɛnɛ hɔrɔnmuso nin a y'a bolo d'a kun a kulela nka a m'a yɛrɛ labɔ a ye kungo minɛ a ko ni tiɲɛ bɛ furu la fo ne ka nin ye a bɛ yala kungo kɔnɔ ka taga muso tun bɛ n wele awɔ joona muso ɲankaran kɔni muso tagabetigi min bɛ yen n'a ye Ala deli ni Ala ma sɔn jinɛ kafiri b'a kɛ hɔrɔnmuso min bɛ se k'a yɛrɛ ta ka tila ka waliden wɛrɛ ta k'a fara a yɛrɛ kan nka kuma ka muso waati kɔni. Janjo, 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 minna cɛya kɛ janjo bɛ taali la. Musa cɛfarin ka hɔrɔnmuso a mɛnna yala la kungo kɔnɔ f'a hinɛ nana don jinɛmuso kɔrɔba la o don jinɛmusokɔrɔba nin a y'a yɛrɛ yɛlɛmɛ ka kɛ sungurudenni cɛɲumanin ye a parilen ko numa bɛ kungo kɔnɔ Musa cɛfarin ka muso taara bara la a ko n balimamuso mun de kɛra i bɛ ɲini ka kɛ fatɔ ye i sen kan ten o don fɛn min bɛ yen a ko denmisɛnya tɛ kow la a ye ko nin ɲɛfɔ sungurunin nin ɲɛna sungurunin nin a y'a filɛ ko tiɲɛ ka fisa muso i sigira nka musokɔrɔba nin ne b'a dɔn nka e tɛna a ye fiyewu na i sigi yan a ko e ka sigi ka kuma in kan ba a sigi n'a kan dennin ko a ma ko nka e cɛ jo t'a la dɛ a ko cɛ ka fisa ne cɛ jo t'a la a jo ma surunya ka k'a la a ko e dun ne ye musokɔrɔba ye e bɛna mun de fɔ a ye ne b'a fɛ k'a fɔ musokɔrɔba ye a k'i sabari hɔrɔnya kosɔn Ala yɛrɛ kosɔn hali n'a ma Musa ka daliw d'a ma hali n'a ma ka nafolo d'a ma a ka se a yɛrɛ kɔrɔ k'a bɔ faden sagoya la
muso ɲɛ filɛ k'i t'i yɛrɛ ɲini wa ko cɛ ka fisa furu ka gɛlɛn Musa bɛ yɔrɔ min na bi se t'a ye ne bɛ lɔgɔ ɲini ka t'o fali ɲɔ na an bɛ dumuni k'o la ni ne tɛ yen furu ka gɛlɛn e ye muso ye Sungurunin ko e bɛ ne dɔn wa a ko ne t'i dɔn a ko ye tiɲɛ ye mɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔn man kan nka ne b'e lɔn Sungurunin ye muso bolo minɛ a y'a lasigi a kɛrɛfɛ a ko e ye hɔrɔnmuso de ye an bɛ baro kɛ n bɛ sɔrɔ ka musokɔrɔba yirila e bɛ mɔgɔ baro kɛ ɲɔgɔn bɔ an bɛ muso mun ɲinina diɲɛ na e y'a dɔ ye i bɛ n kɔnɔ dɔɔnin n bɛ na Sungurunin yɛlɛmɛna tuntu kɔfɛ ka munumunu fan dɔ fɛ ka bɔ muso ɲɛ bɛ musokɔrɔba natɔ la a n'a ka fali kunkuru sabara t'a sen na biriki t'a kana misɔrɔ t'a kun na muso nisɔndiyara a y'i sigi a ko nin tɛ baasi ye Ala n'i ka numanya kosɔn don o don i bɛ kungo kɔnɔ yan ne b'i ye la nka i tɛ ne ye la Sunkuru min tun b'i kɔrɔ yan a taara min muso ko a bolila k'a bɛ t'i nɔfɛ mɛ ne m'a ye tugun musokɔrɔba ko ne don i ka hɔrɔnya kosɔn n bɛ n dantigɛ e ye nka laada min bɛ anw ni donso cɛ o ɲama t'i lakari dɛ o b'anw ni donso cɛ nin bɛ kodilanmasaw wele nin yɔrɔ bɛ Kalulu Kɔnɛ wele Kalulu Sotranso a barika jigiyaw la Amadu Bari ye cɛkɔrɔba ma yada kɔni cɛkɔrɔba bɛ miiri sini ma nin ye ɲankara ye musokɔrɔba ko anw ka hɔrɔnmuso ɲuman ne tɛ se ka donso bɛɛ lajɛlen ka sariya tiɲɛ Musa kelen kosɔn donsow ka dankuni 3 ne tɛ se k'o laada wuli Musa kosɔn n'o tɛ ne tun b'a wuli donsoya sɔnna fɛn bɛɛ lajɛlen ma fɔ janfa donsoya tɛ sɔnna janfa ma Musa ye janfa kɛ a yadara a ye dankun laada tiɲɛ fo k'a lakile a bɛ ten o kunna n'i y'a kunna ni ɲɛma fɔ ɲɛ tɛ lɔ a y'o boliden 3 bɔ k'a da a ko n ka hɔrɔnmuso an bɛ laada la kile a kunna nin ye ne ta ye nin ye Fajala ta ye nin ye Musa ta ye nin boli 3 ye
i b'i bolo nɔ kelen na n bi dubabu k'i ye n'a fɔla ko hɔrɔnmuso ɲɛna k'a den bɛ barika sɔrɔ n ye dubabu k'i ye i bɛ den barikama sɔrɔ n'o ye den kelen ye mɛ den nin tɔnɔ boli kelen filɛ n'i ye kelen ta ni o ye Musa ta ye n'i y'o ta Musa bɛ sa nka yan'a bɛ sa o b'a sɔrɔ i lajɔlen don kɔnɔ na n'i ye dubabu don den min ye tɔ kelen nin n'i y'o ta ka nin bila Musa bɛ tɛmɛ n'a ka mɔgɔya ye e bɛ sa tɔ kelen dɔ nin n'i y'o ta e bɛ den sɔrɔ den nin bɛna sa i ni Musa b'i ka mɔgɔya kɛ a fɔra min ma ko ni muso y'o ta ni muso ye den sɔrɔ muso yɛrɛ bɛ sa muso y'o ta a ko hɔrɔnmuso ma ko mun y'i bila o la i filila wa a ko ma fili ne de b'a fɛ e bɛna dubabu don den min ye ni ne b'o den barikama sɔrɔ Musa k'o tɔnɔ dun ne kɔ a y'a ɲininka kaɲa 3 a y'a lamina k'a ɲininka kaɲa 4 a y'a lamina a ko mun de y'a to e bɛ i ni ta ka Musa to ye k'a kisi donso ka laada don dɛ o ye sariya wulibali ye a ko nka n bɛ dubabu d'u ye muso taara Musa y'a ka dalu sɔrɔ yani muso yɛrɛ b'i dantigɛ Musa y'a dɔn min bɛ yen muso ye cila lase a ma a ko ne tɛ donsoko kalama nka a ye donso ka laada fɔ ye ko bari ni muso ɲɛna k'a den bɛ barika k'a ye den barikama kelen di yan o de b'i nafa Musa ko n ye n ka dalu kɔrɔ sɔrɔ k'o b'i nafa den min bɛ sɔrɔ k'a ye dubabu don den nin ye nka Musa ni den nin sɔrɔla ko ne yɛrɛ bɛ sa ne yɛrɛ ye ɲɛnɛ t'a la Musa ye muso filɛ a ma dan sɔrɔ a la Musa y'a ka dosoya damina ka nin miiri muso ka hɔrɔnya ma muso kumakan ma ka tila ka na sabari muso nana lajɔ kɔnɔ na muso nana denw sɔrɔ muso banna o bɛna den nin tɔgɔ da Musa cɛfarin ye mɔgɔw to tɔgɔ ɲini na ko ne den tɔgɔ sabari Ala ye ko bɛɛ lajɛlen diya sabari la o den de kɛra sabari ye dalu bɛɛ lajɛlen b'a bolo a ye Musa doni ta ka Jɛnjo dugu doni ta sogo la fo kana se Musa ka saya ma Musa ka saya don sa a ye sabari wele o don na a ko sabari a ko mun kosɔn y'i tɔgɔ da ko sabari i ka sabari i bɛ donsoya min na nin ye i bɛ nin dabila sabari fɛn tɛ sabari bɔ ni cɛfarinya tun bɛ ko ɲa sabari ne tun bɛ sa masaya la min bɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ sabari ɲɛna o don fɛn min bɛ Musa tɔgɔ la sagabere 2 sɛba kunba 1 banakoforo 1 ka fara ka ɲɔforo kan a ko sabari ye dubabu don i ye bari i ba ɲana balimaw fɛn tɛ sabari bɔ Jɛnjo dugu min filɛ diɲɛ cɛ ma o sabari de b'o masaya la bi an k'an sabari e ma ye wa ni muso kɛra waraba ye a den bɛ kɛ jakuma ye a tɛ ɲinɛ min na n'o kɛra sa ni den kɛra fuwari ye
a bɛ wuli kalutigɛ la ni den bilala koko la o ti ɲa k'u ye n den ɲɛɲini a donna ta a bɔra ta k'a sɔrɔ foyi e yɛrɛ de y'a ɲɛɲini kabini a ma sɔrɔ ni muso muɲuna a den bɛ kɛ waraba ye a bɛɛ diɲɛ mara nka ni muso kɛra waraba ye a den bɛ kɛ jakuma ye a tɛ ɲinɛ minɛ Musa cɛfarin ka mana banna y'a jatigi ka Amadu Sise ka doso faro foya a jɛmɛ ani koroko ka bamanan walitu wele ya ka Isa Togo wele ni yɔrɔ la Jara Kulobakari Dramani Jara Subadu